presse kenera min be ya balon suna dum so fe fo ka se akol ma ke na di ngema dawda sama bi fena ma bulu ko ra tuguni wala saka fasti gafe ko luta ko lu bayle mo ma nga chenna wala sa tugum na be ga se ga famanta o sora la tuguni dawda anyan ama sumo ko bashiti mala tam si kuna funi ya gare la bisa le matin na be fali ma ko sogomada ni olu ka fasiri ambulu musa boli ni ale tay ko anga ta yoro jume ka anga ta anga sirabaw ulu kanala keren ni yara mobli babulla munu be ni no ko tigi ma woni yo ko chamata ka blessing ka mi ko ni to mina wala sa siraba kasara jugu munu me ka ke wati temenu na de ka kera sababu ka ma chama ko ni ko bona ni na ko ka se ko dabla chugo mina ko ni yata ka laje ko ti mi ngabara ko ni blale no siraba kasara ko keleli ma ko ka ta sis mobili ba ko ko nyanya na boli masa na fo mo ko ministre des transports et des infrastructures na na be fo mo ko ministre de sécurité de la protection civile olu ko ni wi la jere ke mi ko kera jouer kalo klinani samba fla ani mwan saba wala sa chugo mina accident chugo no esira ba kasara chugo munu mega ke sababu ya la ko chama woni mega bone nina ko olu ka sika dabla chugo mina ko ni yo kuma kan chama ko ni yo blasinga keren ni yala munu bi no ni karu bulu munu be no be mauta kata ni dugu an kerefe dugu la mo kerefe dugu la ka kuma kan ti ka du ma fene wala sa chugo mina ko suko kunya no wa mobili boli banu ka sika dabla chugo mina uko ni usigle ko ni la jere nkene ka mi kera jouer kalo klina ni samba fla ni mwan saba ministry mi me na ka bara bulu be no mobili banu ko yanya na boni ani sira ba kasara ko yanya na bolima fo ka ta sécurité no ila kana ani protection civile ko ni nyamai lu ko ni yo kuma kan bla fo ka ta si la sili ko ni kera ko fene bla akoko ngoro wala sa chuko mina ko kuma ko betanga sebeni ko ni o betwano la otitun bada o ko mun ko na la sa ko ni ya yira ka fo ko lu ka la jere sigi ko ti do were de sira ba kasara jugu munu mega ke wati na tabela de ko ka se ko dabla chuko mina wa fene ko mobili munu be no wa bolli ko ni kaka jugu wa chama honi be no sira ba kasara gelen no a chama bi ke shufela o de fe fo ka ta se mobili ko ni abolu ko jugu ya ko ni masa bete me go samegeru fo ka ta se fen chama kunu sira mauma o te se ga joere fu be joga gringa feremne ko olu be dabla li ko ni ko o bolu ka kuma senu no ko nala fo ka ta se do were ka barabulu te ni bara nyinga sengeni kamana gama o beta ko blala ka adonia tu ula ko o fene ba ko nala fo ka ta se sira ba ere la kana ko ni ko chuga ma no afo mo ko de la urutu olu ko ni olu fene matrafali ko ni o tu bulu ko sebe fo ka ta se fen chama ko ni ma olu ka ni sigina yo be fo wa fene ko mobili ko nala mo mana job yoro posula fere kala mise munu beta ta ka do akono ko olu fene ko ni ko olu bala munu fene be nu be temete mesira ba chama chala maunya ko o fene ko ni ko be dabla li bolu kan ko in konnala kuma kera o be la jeline ka o konna sa uya yira ka fo ko ka dam ne zurer no ye nege kanye fuye fo ta se nege kanye duruma mobili nu ko ni be bolli ko ni ba jopiu ma o ma be no kibe ka fu kibe voyager sira de ka ka dam ne dugu furu anga dugu fitinu ni nyanche ya no anga region kon na uye fo ka ta se ku buka boka ta ko kana de la zure ko ni mana se ki toro mina bi jo empa odo fo 5 heures yi kana wili ka boyno ni mahoma soro lo ula ko ni kai ke bi ka boli shufe la fe kon be ko nyangili mede ku abita ni ga barakele ni de wa fenere ko boli ake ado be no na be fo ma kilometre biduru ko mobili manga do be ko lu kana teme oka kilometre bi kono to fo ta se olu ma ko u kana teme oka bada ni min ko kera yi fenye ko o teme na olu kon ka ku be nyangi ko sebe bar sabula abika ke sababu ma chama be ka bana ma do be ga sawa bol ma fe were chama woni olu be ga chi akula wa fenere ko mobili bolla na fo ma ko chauffeur nunu chauffeur ko professionnel do wa professionnel to wa ko o donte ko o gum ko na wa kene ya ko ntigla mo ko fene ka para bulu do na blasinga mi e ka to ku larawe
farikolo la ka to k'a lajɛ ni fɛn kuntanfɛn kɔni min b'a t'u la min minnu bɛ fɛnɛ n'u bɛ fɛn kuntanw ni fɛn kirikaraw min walasa cogo min na u ɲɛ ka se ka jo sira kan ko olu kɔni fɛnɛ ko sinsi kɛra o yɔrɔ fɛnɛ ka fɛnɛ ko k'o fɛnɛ bɔ a la ko maa o maa mana ye ko o de ɲagami kɛra e joli la ko kɔni ko ko e kɔni ta kɔni bɛ taa k'e bila bɛrɛ de la ko nin ko in kɔni k'olu ka nin lajɛrɛ n'olu ka nin sigili kɔni kun ti dɔwɛrɛ ye dɛ walasa cogo min na faliba min bɛ yen nɔ n'o ye siraban kasara jugu minnu bɛ ka kɛ ka maaw bɔnɛw ni na fo ka taa bana lase mɔgɔ ma fo ka taa se bolomafɛnw yɛrɛ tiɲɛni ma k'o ka se ka dabila cogo min na a dabilali kɔni k'a bɛ se ka kɛ ala ka latigɛ dɔw bɛ na nka kɔni a kana ye k'a fɔ kɔni k'a yera k'a fɔ k'e ye sufɛ bolibaga ye walima mɔbili boli a 12 kɛru na ka sɔrɔ a ɲabaliya t'i bolo ko maa min kɔni mana y'o la wa ko ɲangili kɔni k'o bɛ taa ka da i kun min bɛ taa n'i ka nin baara jugu kɛlen kɔni o waleya ye ni tun ye sɛbɛn bɔra le matin mɔgɔw bolo Musa Boli ale ka fasiri don mais u ka chauffeur ka recrutement jateminɛ voilà parce que u taa denmisɛnnin dɔw ta u bɛ min fɛn jugu ta ka taa mɔgɔw ni kosɛbɛ kabako don dɛ olu kan ka dabila kosɛbɛ ayiwa n'an bɔra yen sa an bɛ don 20minutes.fr kɔnɔ n'ale ye nanzarala maaw kɔni olu ka sɛbɛnnikɛ jɛkulu ye a yirala k'a fɔ kɔni ko nin ye sifinnaka dɔ kɔni ye k'ale yera ko la ko cɛjugu dogo ye bari sabula bingalikɛbaa don ale ka bingali ninnu kɔni a ti kɛ wɔrɔ si dɛ fo n'a donna bisi kɔnɔ n'u y'u ka mɔbili jan ninnu ye minnu bɛ maaw ta ka t'u bila u ka yɔrɔw la ale kɔni n'ale ye min ye yen nɔ dɔrɔn ale bɛ bɔ o nɔfɛ mɔbili kɔnɔ ka tugu o kɔ ka taa bi o kan ko ni cɛ ni sifinnaka min kɔni filɛ san 16 kɔni a bɛ taa o bonyanko la nka ko n'i y'a ta k'a lajɛ ale kɔni ɲɛ kɔni tɛ kamakiya ka da muso si ka muso minnu san bɛ taa san 20 san 41 na dɛ k'ale ka baara bolo ninnu bɛ taa ka da olu de kan denmisɛnnin fitinin funangɛni a ka nin baara bolo in yɛrɛ kɔni daminɛli daminɛna septembre kalo san tɛmɛnenw na sa san 2022 la fo ka taa se ni juillet kalo san 2023 la k'a yira k'a fɔ kɔni sifinnaka ye kɔni ka baara bolo dɔw bilalen bɛ nin ko kelen kuntan ninnu de ma nka a yira k'a fɔ 20 minutes maaw n'olu ye farajɛla sɛbɛnnikɛ jɛkulu maaw ye olu y'a yira k'a fɔ k'olu bɔra nin koɲɛ in ɲɛ kalama ka bɛn ni juillet kalo tile 15 waatiw de ye sa min kɔni na ni cɛnin kɔni a minɛlen don k'a bila bɛrɛ la walasa cogo min na laraweli dɔw ka se ka bula kan n'a bɛ f'o ma ko examen walasa cogo min na a ka dɔn k'a fɔ n'a sɔrɔ min b'a la dɛ o ka se ka ɲɛ dɔ fɛnɛ bari sabula ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ka nin ko in daminɛ ni sisan cɛ k'a kɔni a binna muso 2 kan wa maa 7 kɔni a y'a ta k'olu sɛgɛrɛ hali n'a sɔrɔ la sa olu ta kɔni ko u ma sira sɔrɔ ko a caman kɔni bɛ yen nɔ ka bisi minnu bɛ yen n'olu bɛ sɛndeni o sira kan sa k'a ka doni caman ye o kɔnɔna de ye nka n'a donna waati min na dɛ i b'a sɔrɔ fugulani b'a kunna k'a ɲɛda datugu a ɲɛdanin kɔni o t'i ye dɛ a kun birilen de bɛ kɛ o sanga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen na nka a ɲɛ birilen don a ɲɛ bɛ min na e min ɲɛ kɔrɔtalen bɛ san na e ɲɛ t'o la bari sabula a bɛ musow bɛɛ lajɛlen lajɛ kelen kelen n'a ka don min ta bɛnna min ma o bɛ jigin arɛ min na ale yɛrɛ bɛ sin k'a cun ten ayi mɛnna ka ko la ni dora la a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn da fɛ siga t'o la ko ni cɛ funangɛni in kɔni k'a ka baara bolo bɛnnen kun don ni ne ma dɛ o waati kɔni na sa ko n'a kɔni y'a tugu de kɔ sa caman na n'a ye mɔgɔ tɛ sira minnu kan n'i taara o sira fɛ dɔrɔn a bɛ sin k'a cun i ka ten tɔ k'a ka maramafɛn na bɔ sa n'o ye muru bɛ sɔrɔ a kun a b'o labɔ ko n'i ma sɔn a la sisan nɔ k'a b'i fa maninka don maninka tɛ nin maninka don tɛ maninka ko sɛgɛ tubabu maninka maraka de ka ca tubabu la ayi tubabu maninka ka ca dɛ marakaw cɛla kosɛbɛ ci foyi t'u la nin ko sugu ninnu ma maninkaw marakaw de sigira tubabu cɛla kosɛbɛ donc u bɛ ka marakaw jogo dɔ ta ayiwa ko n'i y'a ta k'a lajɛ n'a bɛ fɔ fɛn min ma ko ADN na n'o ye joli ka fɛngɛ dɔw ye olu de caman yera maa ninnu na binkɛra maa minnu kan a yera k'a fɔ fɛnɛ ko nin ADN in dɛ k'a bɛɛ ye ADN kelen de u kɔni i b'a dɔn tubabuw kɔni u ka ko foyi tɛ yen nɔ k'o bɛ kɛ piya la ten dɛ u ka ko bɛɛ kɔni a b'u ka machine ninnu kɔnɔ subahana mansin ninnu kɔnɔna la u kɔni u ye cɛnin ADN don a kɔnɔ yɔrɔ min na cɛnin ja a n'a tɔgɔ n'a jamu n'a ba n'a fa ka sin k'a bɛɛ bɔ k'a jɔ ɲɛkɔrɔ cancalanca o don ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko cɛnin k'a yira k'a fɔ ko hakili wasi b'a la dɔɔnin sabula ko a ba tun bɛ furu la san 2013 waati a tun b'a ye k'a fɔ ale fa kɔni a bɛ violence conjugale n'a bɛ f'o ma ko ka
i furu ɲɔgɔn kɔni ka a tɔɔrɔ a nin na kosɛbɛ ko fa kun b'o ta k'o ɲɛsin ba ma ale yɛrɛ y'o ye cogo min na a tubabuden a mana fɛn fɛn a bolo k'o de tiɲɛ ye ale fɛnɛ bolo sa k'o ye ko kɛta ye a y'o ta kɔni k'olu kɛ a baarada ye k'u ka to ka tugu muso ninnu kɔ ka taa bin olu kan dalinanko bila man di tile kelen o waati kelen kɔni na sa a yera k'a fɔ fɛnɛ ko u ka video de surveillance n'o y'u ka jatala minnu b'u ka bɔlɔn kɔnɔnaw la ni cɛnin kɔni a bɛ y'olu la caman nka ɲɛda kɔni o t'i ye kosɛbɛ a laban kɔni a kɛra muso min na o kɔni kun san bɛ taa san 20 na k'o kɔni k'o de kɛra a dan ye bari sabula a yera o sen fɛ k'a dɔn k'a fɔ ko ni funankɛnin kɔni k'ale de jogo ye nin kɔni u y'a minɛ k'a bila bɛrɛ la k'an bɛ waati min na bi n'a ka bi halisa u bɛ ka laraweli dɔw bila sen kan n'a sɔrɔ la o ko dɔrɔn de don wa walima n'a sɔrɔ la fɛn wɛrɛ mana k'a kunkolo ko la dɛ u ka se k'o ɲɛdɔn cogo min na a kana jigin cɛnin na koyi a fa de don a y'a fa de la a y'a salo bɔ mun fɛ ne m'a f'i ye ko maninka don maninka tɛ maraka don ayiwa an ka taa fɛ ni ye sɛbɛn bɔra fɛ minute.fr maaw bolo u ka sɛbɛnkɛjɛkulu maaw jɛra k'a fara ɲɔgɔn kan o don Malijet mɔgɔw kari ka don olu fɛnɛ bolo sa Buba ni y'ale ka fasiri ye k'an ka taa région de Kucala n'o ye Kucalakaw fɛ yen nɔ ye ko Siraban Kasara fɛnɛ kɔni o kɛra o yɔrɔ la min kɛra sababu ye maa 13 kɔni olu kɔni kɛra joginfɛn ye nka maa 13 olu joginna de maa 13 in fɛnɛ na maa kelen de kɔni o kɛra banbaatɔ furu ye a ko la ko a ko kɔni a ko bɛ kɛ waati min na a kɛra nɛgɛ kanɲɛ 13 o waati Sorobaso a ko kɔni kɛra o sira kan sa n'a bɛ fɔ o yɔrɔ ma ko route nationale 13 a ka ko kɔni kɛra yen nɔ kilomɛtiri 29 yanni ka don Kucala ale kɔnɔna la ni maa kofɔlen ninnu kɔni k'u tun bɛ ka bɔ Moti de k'u kunda Sikaso kan minnu bɔra biennale kɛ la sa ko a ko kɔni na wa u ni minicar dɔ de donna ɲɔgɔn na n'o y'an ka finitigilakaw ka minicar ye u n'olu donna ɲɔgɔn na waati min na ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko kari kɔni o tun ye Jara transport ye tuguni ko n'i y'a ta k'a lajɛ u tun bɛ ka taa yen waati min na u kɔni u karansola ɲɔgɔn na waati min na a kɛra tiɲɛniba ye bari sabula maa 12 olu banana maa kelen kɔni o sara a ko juru la fo ka taa se bolomafɛn caman kɔni k'a yira k'a fɔ olu fɛnɛ tiɲɛna wa waati kelen na sa kɔni wele kɔni bila protection civile mɔgɔw ma u ka se ka wuli cogo min na k'u kunda yɔrɔ in kan maa minnu bɛ yen nɔ n'olu jogilen don ka se ka olu kɔni ta ka ɲɛsin ye kɛnɛyaso la kosɛbɛ walasa kɛnɛya min kan ka da u kan u ka se ka kɛ cogo min na bari sabula ko a kɛra maa caman jogini ta kɔni u cayara kosɛbɛ min kɔni sara ka u bɛ dugawu don ko ye Ala ka hinɛ u la bari sabula finitigilaka minnu tun b'a la olu wulila ka se u somɔgɔw ma walasa cogo min na ka dugawu don k'u ye ka Ala ka hinɛ la k'a da yɔrɔ kɔni k'o sumaya ni tun ye sɛbɛn bɔra Malijet maaw bolo Buba ale ka fasiri don kunnafoniya laban na sa an bɛ don an ka sukaro ko ale bunakun ka bin n'a ka bin bari sabula ko n'i y'a ta k'a lajɛ ni min tɛ ka fara a kan o tɛ ka bɔ a la sukaro dun filɛ k'ale y'an ka fɛn min nafa ka bon kosɛbɛ an ka fɛn caman bɛ yen o tɛ se ka dun a kɔ a tununna koyi k'a tununna pewu wa k'ale k'a bɛ yɔrɔ minnu na dɛ a sɔngɔ de kɛlen bɛ ka boli ka yɛlɛ maa t'a dɔn a yɛlɛ mɛ cogo min na dɛ o tuma sikireli de Dubabugu tɛ yen bilen yan kunnafoniya n'a tɔ dan tulo kan ko n'i y'a ta k'a lajɛ ni sukaro ko in kɔni k'a ko kɛlen bɛ kamanagan ko ye bari sabula ko yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ olu sukaro bɛ taa 140 160 olu la kilo kelen ko vraiment ko a sukaro ko yɛlɛla kosɛbɛ waati kelen kɔni na pelikan mɔgɔw olu kɔni olu sen fa ka don an ka sugu kɔnɔnaw dɔw la walasa cogo min na ko min de bɛ k'a to ni sukaro ko bɛ ka yɛlɛ dɛ ka se k'a dɔn cogo min na u taara an ka bakɔfɛlaw fo ka taa se ba ɲɛfɛlaw kɔni u y'olu kɔni yaala kosɛbɛ minnu bɛ yen n'olu bɛ sukaro di grossistes fo ka taa se détaillants ma u kɔni u y'a yira k'a fɔ ko nin y'a san caman ye Mali sukaro dilanyɔrɔba min bɛ n'a fɔ ko Sugala SA k'olu kɔni u bɛ baara bolo u b'u ka baara la dɛ hali bi n'a ka bi nka u tɛ ka se ka maliyɛn bɛɛ de ka sukaro dilan ka se maliyɛn bɛɛ fa dugu ma o de kama sa hali bi ko sukaro bɛ bɔ kɔkan la k'u ka don Mali ale kɔnɔna la nka k'a ɲɛ b'a la ni waati laban in fɛnɛ na o sukaro fɛnɛ tɛ ka bɔli kɛ yalima sukaro tɛ ka na de walima a ko bɛ ka kɛ cogo di k'u ma se ka faamuyali jɔnjɔn sɔrɔ a ko la
o ko kɔni na wa pelika maaw kɔni u wulila ko ka don sugu kɔnɔna dɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya commune Manden fo ka taa se Kalabankoro olu kɔnɔna kɔni ma min ye ka taa sugoroko in kɔni ka taa a kunkun n'a ɲɛɲɛ kɔni k'a tɛntɛn walasa cogo min na lamɛnlikɛbaw bɛ se k'a faamuya cogo min na ani filɛlikɛbaw ni kalanbaw ko o hukumu kɔnɔna la sa sugoro ko a kilo 50 bɔrɛ ko ko feerekɛla misɛnw kɔni y'a yira k'a fɔ ko waati tɛmɛnenw na k'olu tun b'a sa 500 ani 900 na nka ko bi an filɛ yɔrɔ min na de ko a bɔrɛ kilo 50 bɔrɛ ko o dɔw k'olu b'a ta 600 ani 900 ni sunkalo sebali wa kelen ma fara kan wa wa kelen fara la kan ni sunkalo sebali ayiwa naam ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko o min filɛ nin ye de ka a ko kelen bɛ kamanagan ko ye ko n'i y'a ta o da la ko yala e na se ka n'a feere da wɛrɛ la ni 140 ni 160 tɛ yan ko n'i m'a kɛ ten kɔni k'i tɛna bɔ fan ni nafa foyi sɔrɔ a ko la jago kun ye tɔnɔ ye feerekɛla dɔw kɔni olu y'a yira k'a fɔ mun ye butigitigiw ye u y'a yira k'a fɔ k'olu ka sanni caman kɔni balannen bɛ sukoroko de la bari sabula ko muso minnu bɛ yen n'olu bɛ dɛgɛ olu feere sa k'olu kɔni n'u nan'u ka ɲɔ u bɛ ɲɔ ni dɛgɛ ani fɛnmisɛnnin minnu bɛ kɛ dɛgɛ la u b'o bɛɛ san ɲɔgɔn fɛ de n'a yera k'a fɔ sukoro tɛ kun dɔn k'u b'a fɔ a ka ɲi nɔ an bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ an bɛ taa sa yen nɔ ko ko kɔni ko kɛlen bɛ kamanagan ko bari sabula i tɛ se ka taa sukoro san mɔgɔ dɔ kun ka tila ka ɲɔ san mɔgɔ wɛrɛ kun k'a ko ma nɔgɔn maa minnu bɛ yen nɔ fɛnɛ k'olu bɛ te san u bɛ te ani sukoro u b'o de san ɲɔgɔn fɛ ko yɔrɔ dɔw yɛrɛ la n'o ye butigi dɔw ye quartier dɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya Jukɔrɔni Baara k'olu butigitigi dɔw b'a fɔ k'u tɛ te gansan feere ni bɛ u tɛ sukoro gansan feere u tɛ te gansan feere i b'a fila de kɔni u b'o san ɲɔgɔn fɛ wa client yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu ma se ka foyi de faamuya ni sukoro ko in na yalima a bɛ feerekɛlaw de la wa yalima minnu bɛ na n'a a ye ka bɔ kɔ k'a b'olu de la wa walima a bɛ an ka jamana marabagaw yɛrɛ de la f'a mana kɛ mɔgɔ minnu na k'u ka se ka bɔ ka kuma kelen fɔ an ye ka walasa an ka se k'o faamuya cogo min na wa fɛnɛ yɛrɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ commune Manden maa dɔw bɛ yen nɔ olu y'a yira k'a fɔ ko sukoro kilo feereli kɔni k'o t'olu arrange bilen ko t'o kɛ k'olu bɛ sukoro feere 10 20 bari sabula ko n'i ye sukoro kilo feere k'i b'a sɔrɔ ko 10 dɔrɔn de y'i tɔnɔya la ko 10 min filɛ nin ko n'a fɔra k'i ka passe b'o la tuguni k'a ko kɔni k'a ma nɔgɔn donc k'olu b'u ta feere 10 20 olu ka sukoro feere ta kɔni k'a ti tɛmɛ o kan pewu ko sukoro tɛ se ka remplacer de wa ka remplacer di la est-ce que o bɛ se ka kɛ o kɛ man di dɔɔni dɛ bari sabula bɛɛ ma dogo o la an tɛna te wuli dabila ka di kɛ dɛgɛ la o waati la sa processus fo ka taa se détail ma o fɛnɛ kɔni olu ka kamanagan yira ni waati kofɔli la bari sabula k'a bɛ ka kɛ degunba ye olu ma hatɛ Rive droite n'o ye bakɔfɛlaw ye sa Badalabugu Sabalibugu Kalabankoro fo ka taa se Cɛmani ma olu fɛnɛ y'a yira k'a fɔ ko nin dɔgɔkun in kɔnɔ kɔni na k'olu ma foyi faamuya sukoro ko in na ko sukoro sɔngɔ kɔni k'a yɛlɛn bɛ kosɛbɛ o hukumu kɔnɔna la sa ministre de l'industrie et du commerce n'o ye Musa Alassane Diallo ye a kun ye lajɛrɛ kɛ min kɛra juma tɛmɛnen in na sa walasa cogo min na sukoro ko kuma kɔni u ka se k'a ɲɛfɔ ani opérateur économique ye walasa cogo min na sukoro bɛ se ka na don Mali kɔnɔ a yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko sukoro tɔni 100 k'o de ka se ka na ko togo 100 ko ka na ko walasa cogo min na maliyɛn bɛɛ kelen kelen bɛɛ bɛ se ka munafa sukoro ko la cogo min na bari sabula ko ale ɲɛ b'a ko la cogo min na k'ale bɛ kalo 1 de di opérateur économique ma u ka se k'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ walasa cogo min na sukoro tɔni 100 u ka se ka na Mali kɔnɔ o waati cɛ sinon maliyɛn kelen kelen bɛɛ k'a bɛɛ sɛgɛnnen bɛ a sukoro ko a ma nɔgɔn ni tun ye sɛbɛn bɔra le pelikan mɔgɔw bolo Bata Kamisogo fo ka taa se Bubakar Bani Tarawele ma n'olu ye baraminɛ kalanden pelikan na olu ka fasiri ye o surakaw de hinɛ bɛ ne la nin ko in na olu min tɛ balo ni tɛ dugu jɛ o jɛ olu bɛ sukoro de kɛ te la k'a min ani filaw minnu tɛ se ka taa ni te tɛ a ma nɔgɔn Ala ka ɲɛ ka d'an ma Dawuda nin bɛ dasigi an ka bi revue de la presse la min kɔni n'o kɛra an fila fɛ an bɛ k'an bɛɛ bolo la don n'a nataw la merci